Aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min na walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan bakuruba kunnafoniw an don kan o filɛ kelen pe don. Tile 10 ka sanga ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni ye farafinna tile bi fanfɛ jamanaw ka tɔn Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest CEDEAO tɔnden jamanaw u bɛnna kan ka laɲini k'a fɔ ko teliyala furancɛro fangaw ka sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye fanga ka se ka segin ka di jamana kɔnɔdenw ma wa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o transition civile o bilali sen kan o fana kɔfɛ laɲini kɛra u fɛ ko sanni kalo 12 cɛ san kelen jate ko a ka lajɛ jamana ɲɛmaasigi kalataw ani wasadensigi kalataw olu fana ka boloda Mali jamana kɔnɔ o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛw bɛna ɲini ka fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna ni aw ka bamanankan kunnafoni ni a kɛnɛ dayɛlɛni i n'a fɔ komi san o san laadalako la Ashura ɲaɲali kadara kɔnɔna na ni o ye alisilamɛya sanyɛlɛma ye ka sanga ni sanyɛlɛma ye jɔli ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ashura don ni o ye kalo yɛrɛ fɔlɔ san kalo fɔlɔ o tile 10 don Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmani Marani Hayidara a ye sankura sanbɛ foli di ka ɲɛsin diɲɛ selege 4 silamɛden cɛman ani musoman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani kɔ kan sankura foli ditɔ Zamzam y'u fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya o laɲini kosɛbɛ barisabu ka da kan ɲɛta sira si o tɛ sabati ni bɛn ni kelenɲɔgɔnya ma sabati Amadu Jalo Fuseni Keita Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ. An bɛ an ka foli ɲɛsin alisilamɛ bɛɛ ma maliden bɛɛ ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan o kɔfɛ k'an ka foli lase diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ni sankura jɔli ye sankura min ni o ye Muharamu kalo ye ni Allahu Taala ye kalo in bonya ka kalo in kɔrɔta k'a kɛ silamɛw ka sanyɛlɛmɛ ye o la o Muharamu kalo min n'o jɔra au Conseil islamique tɔgɔ la Mali alimamiw tɔgɔ la Mali wajulikɛlaw tɔgɔ la Mali dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli se maliden bɛɛ ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan o kɔfɛ an bɛ foli lase diɲɛ silamɛ bɛɛ ma Ala ka dugukolo kan k'a ɲini Ala fɛ sankura min ni o jɔra nin ye n'o ye hijiriya ye k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ san ye lafiya san k'a kɛ bɛn san ye k'a kɛ kelenya san ye k'a kɛ jamanadenw ka ɲɔgɔn tɛgɛminɛ san ye k'a kɛ jamana basigili san ye ani jamana sumali ani jamana ka ɲɛtaga o kɔfɛ nin donba in n'a bɛ fɔ a ma ko Muharamu kalo Ala ye kalo 12 de da san bin bɛ o de ma o san kalo 12 in Ala ye kalo 4 ta a la k'olu wele ko hɔrɔma kalo o kalo 4 an filɛ o fɔlɔ de la nin kalo in na silamɛ minnu dara Ala la k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ u ti kɛlɛ kɛ nin kalo in na hali kafiri minnu kun bɛ yen ka kɔn kira yɛrɛ ka kiraya ɲɛ u ye nin kalo in bonya ni nin kalo in sera ni kɛlɛ bɛ a bi jɔ ni nin kalo in sera hali mɔgɔ min ye i fa faga ni Ala y'a don i garisɛgɛ la
kalo in bonya kama kafiru kunti se o juguma ala mana silamɛya nana bonya kuranɛ kɔnɔ ka bonya yira silamɛw na ka bonya yira ala ɲɛsiranyɛbaw la k'a fɔ nin ye kaloba de an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ an kana an yɛrɛ tɔɲɔ a kalo in bon ni alakira ka kuma lajɛ sallallahu alaihi wasallam an kana an yɛrɛ tɔɲɔ ala ani ala ka kuma an kana an yɛrɛ tɔɲɔ ala o kɔrɔ de ye an kana ala bato sumaya ala i bɛ se ka ala bato fɛn o fɛn kɛ i k'i jija k'o kɛ sabu a fɛnw bɛ double de kabini ɲuman kelen na o bɛ kɛ ɲuman tan ye o kɔ tɛmɛnen kɔ a bɛ se dala ala yɛrɛ de b'a da dɔn nin kalo ninnu na an bɛ mun faamuya ala yɛrɛ min ye dali kɛ ala ye dɔ kusaya dɔ ye ala yɛrɛ min ye dali kɛ ala ye dɔ bonya dɔ ye mana Allahu Taala de ko a ye kalo 12 da ko mɛ a ye 4 ta k'o kɛ lahɔrɔma kalo ye k'o bato bonya ka tɛmɛ kalo tɔw kan mana n'a kalo sera kɛlɛ ti k'a la n'a kalo sera foyi tɛ yafa ɲɔgɔn ani bɛn kɔ. Ayiwa aw se ka aw sɔgɔlen to aw ka jabaraniso mandi sanfɛ ni bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛra karamɔgɔ Hayidara a ka laseli ninnu ka sanga ni sankura kalo fɔlɔ o tile 10 ye ni o ye Ashura ye a ka o samɛ foli a bɛɛ lajɛlen mina bɔ ka jira aw la i n'a fɔ komi an ye aw tulo lasɔmi an don kan la cogoya min na tile 10 ka sanga ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni ye Mali jamana kɔnɔ farafina tile biyan fanfɛ jamanaw ka tɔn communauté économique des états d'Afrique de l'Ouest CEDEAO u ye laɲini dɔ kɛ ka ɲɛsin sɔrasilakaw ma minnu ni fanga bi olu bolo Mali jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi u y'a laɲini teliya la ko furancɛro fanga u ka se ka sigi sen kan furancɛro fanga min ni fanga bɛna di jamana kɔnɔdenw ma u ko a ma transition civile o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka laɲini tuguni ko wasaden sigi kalataw ani jamana ɲɛmaa sigi kalataw k'olu ka sigi sen kan teliya la san kelen jate kɔnɔ ni o ye kalo 12 ye ko sani o cɛ o kalata ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen ka se k'a labɛn Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kɔrɔfɔ tɔw kan. Farafina tile bɛ yan ba jamana 15 ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan lajɛ dɔ senfɛ ka bɛn ni juma uti kalo tile 28 ye ka ɲini surasi jɛkulu fɛ fanga bɛ min bolo Mali jamana kɔnɔ Comité national pour le salut du peuple CNSP k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ furanjɔrɔ fanga ka di maaw ma minnu tɛ finitigilakaw ye wa kalo 12 de bɛ o fɛnɛ bolo ka se ka kalata labɛn ko n'o tora ka kɛ bɛ ɲangi minnu ɲɛsin bɛ an mɔ CEDEAO fɛ ko ɲangi ninnu bɛ dɔdɔni wili ka bɔ an ga ko u bɛ a ɲini surasiw fɛ furanjɔrɔ fanga ka n'u don ka jamana ɲɛmaayaso dɔ sigi sen kan n'o ye gouvernement ye min bɛna wasaden sigi kalata labɛn ani jamana kundigi sigi kalata kalo 12 kɔnɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Mahamadu Isufu de da n'o ye Niger jamana ɲɛmaa ye a ko n'o tora ka kɛ Mali mago bɛ ɲangi minnu wulili la u na dɔdɔni wuli ka sanga ni an yɛrɛw fɛnɛ ka para ɲɛw kɛli ye u ka laɲiniw dafatɔ Mahamadu Isufu y'a yira k'a fɔ olu ye labɛn minnu kɛ Mali jamana kama k'a na kɛ sababu ye ka Mali bana furakɛ n'o ye kafojaso bana ye a ka fɔ la sɔgɔmada yan fan fɛ Mahamadu Isufu labana k'a jira fana k'a fɔ jamana yɛrɛ bana min ka jugu ni bana bɛɛ ye k'o ye kafojaso ye ko wa fura tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'o ye ɲangi de ye uti kalo tile 18 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ surasi jalatigiw ye fu siri jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fangaw da la a nana fanga na kabini san 2013 CEDEAO ma ɲɛmaw ye a jira surasiw la k'a fɔ u b'u ka daw tugu Mali ni jamanaw cɛ surasiw y'a yira k'a fɔ u bɛna fanga latɛmɛ maaw ka bolo ka minnu tɛ surasiw ye nka u bɛna kɛ kuma min o ma perepere latigɛ juma farafina tile bɛ yan ba jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye a jira k'a fɔ u ka laɲini de ye maa min bɛ kɛ furanjɔrɔ kafo ɲɛmaa ye a ka kɛ maa ye danaya bɛ maa min kan maa kalanenba maa faamuyanenba danaya maa fana wa minisiri ɲɛmaa fɛnɛ ka kɛ o maa fɛnɛ ye dakuru ɲɛ kelen jamana ɲɛmaa n'a ka minisiri ɲɛmaa k'a bɛɛ lajɛlen ka kɛ maaw ye minnu tɛ finitigilakaw ye CEDEAO y'a yira k'a fɔ olu ka yela a man kan surasiw ka bila fanga kɔnɔ o maaw ni sanjɛ. Fanga ɲinitɔn FPR Force Patriotique pour la Refondation du Mali o maa ɲɛmaw u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ min ni u y'a ɲɛnamaya ka bɛn alamisadon uti kalo tile 10 hakɛto b'a kan uti kalo tile 27 ma
Maison des aînés la Bamako ni o ye maakɔrɔw tɔgɔla so ye sigi in yɛrɛ a babu tun bɛ bolila fɛn min kan o ye ka se k'u hakilina di ani k'u ka kuntilennaw jira ka sanga ni Mali jamana lahalaya ye an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Bubakar Tarawele ani Daramani Male Sherifula Jabara ni so tɔgɔ la olu de kɛra baara in sereyala in an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kabini an ka jamana kuntigikɔrɔ Elaji Ibrahim Boubacar Keita bɔra fanga la utukalo tile 18 tɛmɛnen kana bila bi la an ka jamana tɛ jɔsen kelen kan ɲɛmɔgɔ kunda. O hukumu kɔnɔna na min ye parti politiki caman ani bɛɛ jɛkuluw kelen do ka ɲɔgɔn faranga fari boloda min b'a to u bɛ se ka kan kelen fɔ Mali jɔliko la. O de kama min ye FPR n'u ka mako Force Patriotique pour la refondation du Mali olu ka ɲɛmaw ye baro sigi kɛ u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'u hakilinata di jamana lahala kan ni wagati in na. Depuis que militaires donna jɛ la fɛn ma an ma baro kɛ k'a jiru la k'a fɔ an b'u soutenir wa fɛnɛ kangarida b'an ɲɛ u fanfɛla la. Donc o kangarida in de nana ni nin baro sigi ɲɛ bi u k'a dɔn k'a fɔ an b'u kɔ an b'u ɲɛ an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ y'a faamu mais an bɛ baara min nɔfɛ baara jɛlen baara saniyalen baara min bɛ Mali bɔ nin nɔgɔ in kɔnɔ an b'o de fɔ. Camancɛ fanga in jɛlen do quoi a ka baara jɛlen do c'est à dire que san 27 jamana bɛ tiriki tɔrɔkɔ la n'a fɔra ko camancɛ fanga sigira o camancɛ fanga b'i n'a fɔ jaman de y'an bolo an bɛ n'o de minɛ ka baara kɛ sisan pour que ka jamana wuli k'a jɔ a sen kan o bɛ kɛ cogo di sɔrɔdasiw an b'u wele u k'u teliya u k'u ka acte fondateur ta 03x01 o ye ordonnance fɔlɔ ye min b'a fɔ ko kuma à partir d'aujourd'hui constitution suspendue nin de y'a ka constitution ye nin transition in kɔnɔna na n'o kɛra kuma min na u bɛ sɔrɔ ka ordonnance wɛrɛw ta min b'a to u bɛ se ka institution sigi n'o ye gouvernement de transition ye u k'o sigi. N'o ye gouvernement de transition sigi u ka assise convoqué n'o ye conférence nationale ɲɛbila ye pour que jamana den bɛɛ k'a daminɛ Kidal fo Kayi hakɛ min minɛna mɔgɔw la o ka kɛ o ka don ba la constitution kura min bɛ na n'an tilala transition na pour que an ka taa élection na loi électorale man ɲi fichier électoral man ɲi élection kɛyɔrɔ t'an bolo y'a faamu nin bɛɛ de kan ka labɛn yanni an ka bɔ nin kɔnɔ k'a fɔ an bɛ taa fanga wɛrɛ sigi. K'a fɔ malidenw ye ko coup d'état ma kɛ dɛ. Ko sɔrɔsiw nana an dɛmɛ an ka baara la k'a latilen wa k'a lase ko a diyara anw ye a bɛnna anw ma a bonyara anw ma mais k'an bɛ min fana fɔ malidenw ye an b'a mɛn tile 2 in na ko transition ko transition tɛ bakile dɛ an bɛ taa ni transition ye min bɛ taa ni taabolo ye taabolo min kɛra bɛnkan ye bɛnkan min bɛ jamanaden bɛɛ nimisi wasa k'an bɛ taa ni o transition ye o tɛ se ka kɛ san kelen baara ye. Parce que anw bɛ fɛ Mali kura de ka sigi an b'a fɔ mun ma tubabukan na ko la refondation de l'état malien malien den k'a dɔn a yɛrɛ ye min ye maliden yɛrɛ k'a dɔn jamana yɛrɛ ye min ye maliden yɛrɛ k'a dɔn jamanaden k'an ka bɔ nɔgɔ la cogo min ko anw ka baara sigilen bɛ o de kan. Wa hali bi u kelen do ka wele bila min ye CNSP maaw ma u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la min b'a to camancɛ fanga min bɛna boloda a ka se ka kɛ ladiriya ani tilennenya kɔnɔna na. An ye nin de fɔ depuis a daminɛ k'a fɔ an ŋaniya tɛ IBK tagali dɔrɔn ye IBK bɛ taa o ye kɛlɛ dɔ de ye o ye kɛlɛ daminɛ de mais ni IBK taara mun de b'o kɔfɛ donc kɛlɛ baden de bɛ yen donc kɛlɛ baden tɛ dɔwɛrɛ o c'est à dire an tɛ se ka IBK lata ka tila ka o remplacer ni fɛn wɛrɛ an tɛ min dɔn ou bien ka remplacer ni fɛn wɛrɛ min tɛ na hakilisigi di jamanadenw ma donc an bɛ ka bɔ ka kangari da ka maliyɛnw ka attention attirer ka fɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ que tout le monde reste vraiment mobilisé kɛlɛ ma ban nin ye kɛlɛ daminɛ de ye donc wulada in na bɔli kunba ye o de ye ka tila k'a fɔ ko an ka dɛmɛ bɛ sɔrɔdasiw ye tant que n'u ka kɛlɛ ye maliko de ye tant que n'u ka kɛlɛ ye malidenw bɔli ye ni lanɔgɔ de la an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. An bɛ dugawu de kɛ ko camancɛ fanga min bɛna jɔ sisan nɔ an ka jamana kɔnɔna na a ka kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakilina fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to an ka jamana a bɛ lahala min na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na. Walasa ka se k'u jɔyɔrɔw fa jamana kɔnɔdenw olu niyɔrɔ ka bon kosɛbɛ taxiw olu sarali la a ɲɛma min bɛ don jamana ni sigida yɛrɛ ɲɛtaw dafɛ samiya waati in na jamana kɔnɔden caman kɔni olu bɛ ka ɲininkali tɛngun u yɛrɛw la walima o musaka ninnu taxi saralenw olu bɛ don mun de dafɛ u nafaw ye mun ye ɲininkali a bɛ jaabi Samayira Sanogo ani Samba Tarawele olu ka wulikajɔw la
u donna dugu bolonfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka jaabi sɔrɔ kɔrɔfɔ in na cogoya min na an k'o lajɛ. Bɛɛ lajɛlen kan ka jɔyɔrɔ fa faso jɔli la ka sanga ni o hakilina in de ye sigidadenw jɔyɔrɔ ye min ye ni o ye taxe de développement régional et local TDRRL o bɛ sara o fɛ. Impôt kɔni an b'a sara mais est-ce que a bɛ di minnu ma yɛrɛ a kan ka baara min kan ka kɛ na est-ce que olu b'o dɔn fɔlɔ yɛrɛ goudron bɛ da cogoya min na a yɛrɛ ɲɛ b'u la carré kɔnɔna kɔni an tɛ kuma o kan assainissement u nana ni projet ni fɛn dɔw ye pour que ka mɔgɔw ka caniveau ni fɛnw ka dilan mɔgɔw ka daw la ka dingɛw sen ni pizarru bon carré foyi t'an fɛ yan bi k'i bɛ se ka taama min kɔnɔ ka seliji tu la o tɛ yen an kana ɲɔgɔn musalaka taa seliji ta misiri la o de b'i arranger mais k'a ta i ka so k'i bɛna seli galon don dɛ o sira tɛ anw fɛ yan samiya mana don ji bɛ jɔ goudron kan bɛɛ b'a ye kɔnɔdimi tɛ dɛ bɛɛ ɲɛ b'a la donc an b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u k'u jija an bɛ wari min bɔ fɛn tɛ segin aw ma an bɛ min sɔrɔ a la sa u bɛ baara min kɛ n'an m'o ye vraiment o de ka di anw ni ye. Taxe de développement régional et local awɔ sigida yiriwali de ko don nka ka sanga ni ɲɛda min bɛ ye an ka sigidaw fɛ samiya ma don maa caman de bɛ ɲɔgɔn ɲininka impôt la baara cogo la miirilakaw fɛ. Impôt ni taxe minnu bɛ sara jɔyɔrɔ minnu b'an bolo an b'o miiri wa jɔyɔrɔ min b'o la société kɔnɔ o tɛ ka kɛ an ɲɛ t'a jɔyɔrɔ la an kɔni bɛ ka taa to jan an kana kisi faamaw tɔɔrɔ ma n'o tɛ a tɛ sara k'a fɔ a bɛ se ka mago ɲɛ an ye a tɛ ka mago foyi ɲɛ an ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. Mɔgɔ dan ye a se ye dɔɔni min bɛ sɔrɔ o fɛ o bɛ sigida baara ni o de ye o de kɛra miirilakaw ka kɔrɔfɔw ye. Ka taxiw kani problème de don donc ni jama mɔgɔw ko u bɛ baara min na an t'o kɛ parce que i k'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ n bɛ min kɛ n faso ye n ye mun kɛ n faso ye pour que n faso fana ka fɛn kɛ n ye o ɲininkali tɛ kɛ ka caya o ɲininkali tɛ kɛ ka caya bɛɛ bɛ na de bɛɛ b'a ka droit de fɔ n'i ka yɔrɔ nɔgɔlen don ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ la ninnu maire u bɛ mun na o tɛ foyi la e de ye maire sigi o e de y'a ka conseil sigi o mais e de ka kan ka na tuma kelen ka kan ɲini kɛ mais i k'i yɛrɛ ɲininka n'i bɛ na maire fɛ yen don o don ne ye mun kɛ san kɔnɔ est ce que n ye n ka lampo sara. walasa sigida ka yiriwa bɛɛ lajɛlen kan ka jɛniyɔrɔ fin ka sanga ni o de ye miirilakaw ye wele kan bila jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka a ta kɛ. k'a dɔn k'a fɔ mara seginna so kɔrɔ wɛrɛ t'a la kɔrɔ fila t'a la aw de b'aw ka doni ta mais aw ka doni n'aw b'a ta aw k'a kɔlɔsi an b'a fɔ de ma redevabilité. Monsieur le maire, salon an ka secteur ye fɛn sara nka courant tɛmɛsira an m'a ye dɛ ji tɛmɛsira ji ye yɔrɔ tigɛ an m'a ye dɛ mais il faut que o de ka kɛ u t'a sara a tɛ sara donc an b'u invité de u k'a dɔn fasoden ɲumanya ye fɛn min ye. musaka min bɛ sɔrɔ sigida kɔnɔna na a tɛ se ka kɛ sababu ka sigida yiriwa i n'a fɔ sigidadenw b'a ɲini cogo min na. sigida a ka ɲɛta a ka sanuya a ka baara a tɛ taa sigidaw den wɛrɛ kɔ mairie tɛ se ka kɛ foyi ye ni sigida denw tɛ musakanin dɔ de bɛ minɛ n'o ye sigida denw ka niyɔrɔ ye wa sigida ka yiriwa kan yiriwa sira kan n'o bɛ wele taxe de développement régional et local o fana sɔrɔli o ye kata ba naani tɛgɛ tɛ sɔrɔ ka dɔw kan wari tɛ wari bɛrɛ n'a fɔra i sigida ka lakana i sigida ka ɲɛta e ka se ka e kɛ 340 sara san kɔnɔ mɔgɔ kelen ni e ma s'o la yɛrɛ kɔni vraiment e ka kan k'i da don sigida kuma na. walasa dɔ ka ɲini e fɛ a ka kan e ka dɔ de kɛ ka sanga ni o de ye miirilakaw y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka taxiw ni impôts sara u m'a sara bɛɛ baara minnu bɛ kɛ janga to olu la. donc adamadenw kɛ fara ni duguba kɔnɔna dɔ yan mɔgɔw bɛ boli ka mun kɛ ɲama bɛ mara ni su kora minnu sera n'u ma taa a bila goudron kan goudron fila ni ɲɔgɔn cɛ u b'a bɔn fossé kɔnɔ a yɛrɛ bɛɛ ka fisa ni san nana u b'a fɔ dɔw ma ko promo o bɔ ni ɲama ye k'a bɔn fossé kɔnɔ ko ji bɛ taa n'a ye ji tɛ se ka taa n'o ɲama bɛɛ ye o ji b'a la fɛgɛmaninw ta o yɛrɛ fana bɛ taa balan i b'a sɔrɔ robinet tuyau ni tuyau dɔw fossé yɔrɔ dɔw la o fana bɛ taa balan bolo la n'o caman nana bolo la o fana bɛ k'i dama baraji dama
girima minnu b'a la olu bɛ don ka fosse fa walasa an ka sigidaw ka se ka sanuya k'a kɛ i n'a fɔ an bɛɛ y'a laɲini cogo min na a ka kan bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka fangaw kɛ kelen ye ka baara kɛ ni fasodenɲumanya hakilina ye o mana kɛ sigidaw bɛ sanuya. N'an tɛ bila kunu farafinfura kun ye bana furakɛlan ye cogoya bɛɛ lajɛlen bana suguya o suguya jigi kun bɛ da ka danaya da farafinfura de kan ka kɛnɛyaw jidi cogoya min na jiri gɛrɛgɛrɛw k'olu bayɛlɛma k'o kɛ furaw ye an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi maa caman olu de tɛ ka kalabaturu furako kan bari sabu ka da kan furako in farafinfura kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɛ a minɛ kɔrɔ kɔnɔ o bɛ faamuya cogo di bi an bɛ tile min na i ko bi mun de bɛ ka to walasa danaya tɛ ka da farafinfura ninnu kan ani mun de kan ka kɛ walasa hali bi farafinfurako a bɛ se ka bila a minɛ kɔrɔ kɔnɔ mangutu min tun b'a la fɔlɔ mangutu ɲuman na a bɛ se ka segin o cogoyaw ma cogo min na o ɲininkali ninnu kɛra Samayira Sanogo ani Nuhumu Kone de fɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw labɛn. Mɔgɔ caman de bɛ a kanu ka lapitaniso siraw minɛ ni u ka banabaatɔw ye hali n'a sɔrɔla o b'a dɔn ko a furaw sɔngɔ ka ca kuma dɔ la o danaya tali ka da lapitanisow kan ka tɛmɛ farafinfurakɛlaw kan o ye fɛn ye min ni a kun ka ca. Anw ka mɔgɔw i n'a fɔ minnu bɛ farafinfura baara ɲɔra a plupart bɛ ngo karalaw de mais baara yɛrɛ de ma ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fura yɛrɛ recherche de ma kɛ k'a dɔn nin jiri in bɛ mun kɛ n'i y'a fara nin kan a bɛ mun kɛ a bɛ mun tiɲɛ a bɛ mun ɲɛ o recherche ma yɛrɛ de ma se ka dɔn donc la n'u ma dɔn dɔrɔn fura nafa ti dɔn n tɛ farafinfura diɲɛ bɛɛ anw t'a dɔn fura min ka ɲi n'a ye anw tɛ fura foyi bila a sanfɛ mais a kɛbagaw de ma se ka a recherche kɛ ka s'a dan na. Docteur furaw fana ka teli banaw sumayali fɛ ka tɛmɛ farafinfuraw kan o de fana b'a to caman bɛ o wakili don lapitanisow la o kɛra maa dɔw ka kɔrɔfɔw ye. Fura dɔ de bɛ yen n'i y'a kɛ fura dɔ la a bɛ fura teliya i n'a fɔ ɲɛmɛku b'o la o n'a ɲɔgɔnna fura dɔw bɛ yen o ti foyi ɲɛ ka fura teliya olu dɔw kun ye ka joli de marché n'u y'o joli marché fura fanga bɛ teliya mais donc la ni joli ma marché teliya la fura fanga tɛ se ka teliya o jagosa bilen de ani fura ma ɲi o tɛ kelen o b'a to tubabu fura bɛ teliya bari fɛn dɔ de bɛ tubabu fura la n'i y'a ta dɔrɔn i joli bɛ marché i bɛ wɔsi. N'a sɔrɔla danayabaliya min minɛn talen filɛ ka bila farafinfurakɛlaw kan ko jaabi tan tɛ a n'a kɛ ni farafinfurakɛlaw dɔw ka taabolo b'a sɛbɛntiya. Bon adamaden ka kɛnɛya la n'i y'a jateminɛ ɲɛdɔnbaliya de bɛna ni farafinfura la gosili parce que mɔgɔ min b'a dɔn o b'a fɔ k'a b'a dɔn mun t'a dɔn o b'a fɔ k'a b'a dɔn mais fɛn ɲininaw de cayara n'a kɛbaga gɛrɛgɛrɛw ye quoi parce que n b'a fɔ cogo di kɛbaga caya ti i n'a fɔ o man kan ka caya o parce que développement cogoya ye diɲɛ bɛ période min na bi wagati de yɛlɛmana ka sanga ni o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔw danganiya bɛ a kan k'a fɔ fura na se sɔrɔ a la donc sariya la i duralen tɛ hali ka taa fɔ arajo la i bɛ kuma ta i bɛ kuma ta i bɛ kuma ta mais ni Mali kɛlen don jamana ye u ma fɛn dɔw ta fɔlɔ pour le moment ko fɛn dɔw bi bali quoi mais a sɛbɛnnen don a kan ka fɛn dɔw kan ka bali mais hali n'u ma bali mais tagalen ɲɛ kɔni b'a dɔn faamaw bɛna wuli a ko caman fɛ a sɛgɛsɛgɛli fɛ. Ka baara kɛ danbe ani kunkɔrɔta kama o de kun bɛ ye ka caya fɔlɔ farafinfurakɛlaw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi caman dɔw bɛ baara in na nafolo sɔrɔli kama o de nana ni lagosi ye ka ɲɛsin baara in kɛbaw mɔ dɔw ka fɔ la. Bon an bɛ yɔrɔ min na bi a kɛbaa ka ca kosɛbɛ nka mɔgɔ caman degunnen don min tɛ ka nafa sɔrɔ fana bon n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ yɛlɛma donna yɔrɔ minnu na o ye a baara kɛcogoya ye parce que fɔlɔ la baaraw caman kun bɛ kɛ ni ladiriya ye ani kodɔn ye ani faamuya ye baaraw kun bɛ kɛ n'o ye kosɛbɛ fɛn fitinin kelen n'a b'i bolo i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i sigilen b'o kan i dalen b'o la wa o bɛ mago dilan mais sisan an ka mɔgɔw ko fo ka caman sɔrɔ a caman bɛɛ i b'a sɔrɔ nafa fana t'a la sinon farafinfura lakika a gɛrɛgɛrɛ a baara bi hali bi minnu b'a ɲɛdɔn wa a bɛ lawuli bana min fana kama n'i ko min ye min ye o b'o furakɛ o yɔrɔ fana na. Wa o mɔgɔ kelenw y'a yira k'a fɔ baara mana kɛ o cogoya la bɛɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ cogo min na farafinfura bɛ se segin a nɔkɔrɔ la. Mais e maa min bɛ baara kɛ i tɛ jɛkulu la i tɛ foyi la fo i ye yɔrɔ dɔ ɲini k'a sigi bon wari min kun ye yɔrɔ dɔ dilan k'a cɛ ɲɛ k'an sigi a kɔnɔ bon i bɛ maa min bana o de ka ca i bɛ maa min furakɛ ye dɛ an bɛ maa min furakɛ dugukolo sanfɛ yan ne bɛ yan nɔ depuis 86 ne donna Bamakɔ yan nɔ n bɛ yɔrɔ kelen de la an bɛ maa min furakɛ an t'a miliyɔn da dɔn yɔrɔ an bɛ baara kɛ denmisɛnninw ka ŋunan na denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni ŋunan minnu si kelen min n'i b'a dɔn o ɲɛji
u bo o de bɔ k'o de yele k'a da a kunkolo cɛmancɛ la mais kirisiw kɔni b'a la tiɲɛ na o b'o ban pewu. Ka sanga ni kɔrɔfɔw ye an ye minnu sɔrɔ ka bɔ maa caman yɔrɔ sɔnni bɛ se ka sigi a kan k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ bi farafinfurakɛlaw kan ka sanga ni mankutu jugu min bɛ da o kan nka caman y'a yira k'a fɔ o baara in tɛ fosi nɔ ye fo n'a kɛra a kɛbaga juguw ka baaraw ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an k'o ɲɛmada. Konowari jamana kono jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɛlen kɔfɛ ka se ni a ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafew ye kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI mɔ dankɔrɔba fila fɛnɛ ta mɛn ni u ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafew ye Maa Gale Pascal Afingessa Laurent Koudou Gbagbo jɛ ɲɔgɔnkɔrɔ do u ka fanga ɲinindɔ Front Populaire Ivoirien FPI tigiya fan filaw minnu bɛ ɲɔgɔn zaman na o nɔfɛ ale y'o fankelen ɲɛmaa ye ale bisimilalen kɔ Alamusa Utikalo tile 27 sɔgɔmada yanfan fɛ Konowarikaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Henri Konan Bédié n'a ka fanga ɲinindɔ PDCI fɛnɛ ye CNZ ka kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI sɛgɛrɛ ni jamana ɲɛmaaya ɲinini gafe maa min dilen do k'o bɛ kɛ datuguli ye kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI la ni bisimilali ti kɛ bilen gafew la o tɔ man jan bilen nka bibi in na kalata labɛnni jɛkulu kɛ bɛ ka maa 6 ɲɔgɔnna de ka gafe bisimila jamanakuntigisigi kalata nata la min bɛ kɛ octobre kalo tile 21 Henri Konan Bédié i n'a fɔ Pascal Afingessa u kɛlen kɔfɛ k'u ka gafew di u sɔrɔla k'a jira k'a fɔ u ka laɲini de ye Konowari jamana bɛ se ka basigi wa nin mɛnɛ bɛ ka kɛ kuma min ni Konowarikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Koudou Gbagbo cogoya jɔsira ka bɔ kalata sɛbɛn la o kɔrɔ ye a tɛ se k'a fɔ k'a yɛrɛ bɛ kalata maa ye o jango k'a fɔ k'a yɛrɛ bɛ kɛ cɛbɔ ye nka Pascal Afingessa ka laseliw la kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI la a ko n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye a ka baara fɔlɔ bɛ kɛ min ye Laurent Koudou Gbagbo la nali Konowari jamana kɔnɔ ka sabu kɛ ko jamanadenw ka segin ɲɔgɔn tɛ se ka dangɛnɛmaya n'o ma kɛ maa ɲini kan do wa jango mɔgɔw ka danaya d'a kan ka sugandi a ma natigɛ Dawuda kɔni ka jateminɛkɛlaw kɔni gɛnmɛ k'u ta kɛ jateminɛ ye a kɔrɔ. Banque africaine de développement badi farafina warisoba maa min bɛ a ɲɛmaaya la diɲɛ dira mɔ a ka san 5 wɛrɛ kɛ Akiwumi Adesina Nigeria jamana den do hali n'o y'a sɔrɔla ko ɲuɲu ni ɲaɲa kun bin kun bɛ ka wuli a nɔfɛ kwasa in na ka sabu kɛ maa bɛ maa na o ye den ka bɔ ni gundo dɔw ye k'olu bila n bɛɛ da kan u k'u ma ko lanceur d'alerte k'a fɔ a ka baarakɛnɔ man ɲi wariso in kɔnɔ a baara ta jateminɛkɛla bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ Akiwumi Adesina nane badi ɲɛmaaya la k'a kɛra tare ye wariso ma o maa minnu kun y'u den ka gundo dɔw ta k'u bila n bɛɛ da kan n'o ye lanceur d'alerte ye u kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ Akiwumi Adesina a faso ye jamana min ye ni o ye Nigeria ye a kɛn bɛ ka warisoba badi maa fanba kɛ o mɔɔw de ye o kumana e n'i ka dɔnni ne tɛ Nigeria ka den ye bɛɛ sɛgɛti ti ka kɛ e rɔ ko in fɔlen a kun ye Akiwumi Adesina bɔ a taabolo kan ka sabu kɛ a kɛra ka sin ka bɛn ni ɲɛmaaya ɲinini kumaw de ye a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan min n'u dulonkun tɛ fansi la o ɲɛmaaya kun bɛ Japon jamana den dɔ bolo ka sabu kɛ Japon jamana fɛnɛ ye Banque africaine de développement farafina warisoba in badi a cakɛɲɔ dɔ ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛlen nana jira k'a fɔ fɛn o fɛn fɔra ka ɲɛsin Akiwumi Adesina mɔ a si ni tiɲɛ ma bɛn wa maa minnu farala ɲɔgɔn kan kɔsa in na ɲɛma suganditɔ bɛɛ y'a jira k'a fɔ a ka kan Akiwumi Adesina ka mandan 2nan kɛ san 5 maa yɛrɛ fɛnɛ kun tɛ min kun y'a jira yɛrɛ k'a fɔ i b'i kamɔ k'i kɔ da la yɛrɛ a kelen de kun bɛ k'i kamɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ maa minnu ye wariso jɛɲɔgɔnw ye ani jamanaw minnu y'a tɔndenw ye farafina ni jamana 50 ani jamana 4 do o kɔrɔ ye minnu ka nafolo bɛ labaara a kɔnɔ walikɛlen a bɛ baara kɛ ni minnu ka nafolo ye u k'u ma ko actionnaires ka taa se diɲɛ seleke naani warisoba wɛrɛw minnu bɛ yen ni olu ni Banque africaine de développement badi bɛ jɛla ani nazarala jamana wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ danaya bɛ to Akiwumi Adesina kan ka sabu kɛ a na Banque africaine de développement badi farafina warisoba ɲɛmaaya la ni bi cɛ a sera ka dɔ fara wariso yɛrɛ halala kan n'o ye kapitali ye dolari wari miliyari 100 ani miliyari 15 o de bɛ farafina warisoba kɔnɔ bi a juru la o tɛmɛnen kɔfɛ coronavirus bana kun bɔlen a kɛra sababu ye ka dolari wari miliyari 10 de bɔ k'o ka kɛ ka farafina jamana dɛmɛ o fɛnɛ jara dɛmɛbaw ni tɔnden caman ye o kumana n'a ka ɲɛmaaya kɛra sababu ye ka ni kura fiyɛ wariso la wariko tɛ tulon ye maa man k'i farati k'i bɛ taa maa kura ɲini ka n'o bila o tigilama nɔna dɛmɛbaw ko k'a ka tɛmɛ n'a ye
Egypte jamana kono no ye Misra jamana ye. Hosni Mubarak ka jagoya fanga bine kofe ni suraka uga wuli ka joy ko printemps arabu. Kalata ukele jamana kono ma minu nana fangana silamaya dine birifini birime minu ngadu uku moko les frères musulmans. Olu ka sangele ni doni fanga jamana don wulila unofe. Mohamed Morsi jagoya jigina kabo fangana. Surasi nyema minya jagoya jigi Abdel Fattah al-Sisi oyi choko anola. Mohamed Morsi unga fanga nyini ndoni oye les frères musulmans yensa olu de koko mawereti marawere feneke olu de nyana ya Misra jamana kono no ye Egypte ye. Abdel Fattah al-Sisi ko ka ejo ka ngono ayata ke bone banfla de doni ye ukuna. Frères musulmans ayi yere nyini Egypte. Anyema baere no ye Mohamed Badie ye o minena ko ke wula min jigina ka bo jamana nyema yala Mohamed Morsi o fene minena ko ke wula. Frères musulmans nyema ba Egypte jamana kono Mohamed Badie minene o yo bolo nyashi mami mo ko bibla nyema ba nona o kunye Mahmoud Ezati ashibe sambi wolomla ani sanworo labbi atunune kundo Abdel Fattah al-Sisi ka fangana nyina nyo sanwolomla yi chama ngume ki tafo ala do kunya jira yere ka fo kena ke ka Egypte jamana blani ngata bismillah mine churiki ka ufe wale kele katare ka ufe ngaka bene juma utikalo tle mugane zegi nye sokomada chafulu ka muluka aminena Algerie faba keri yere de kono wa ministre so yere krefe ministre so mi nyeshine kundo anyine ni moka minene oye ministère de l'intérieur ye polisi la ka wa ministre so akakiru kumbi de lega jatige akofe ka fo fali ndoke o de bi nyeshin amo ni ukama ko pende mor shinfla kiri sigira senga ko fo Misra jamana ma nyama ye ajira ka fo halina minena bi fa bala ker apunya jamana blaka koro ka sabuke olu ya somi soro ka fo abe Palestine ndugu bala Gaza o ko nyanguma kwasa ina de adona Misra jamana kono ni olu ya mineka beni juma utikalo tlemuka anisegi nye aka teleba no ye ordinateur ye kata se tegerani mo telefoni olu debe ka larawe bisa Misra jamana fama ufe ni gundo mafeon yera akona mimi se ke sababu ya halibi ka dangari tonde towla no ye frère musulman ye Misra jamana kono o debe sina. Tanzania jamana nyama John Magufuli aya yira kafo jamana kundigisiki kalata mimeke October kalo tlemuka anisegi nata aye cheboye watara naka jamana nyama ya nyinini gafe uye kalata labeni jakulula ni oye neki oyere mabala manafana ani mameno minyonzoro matani nani abe fangasina matonyema nga fangasina matonyema umaseka bengelenga kota ko bla ko ki kwada jamana nyama John Magufuli la obajira kafo kalata imi nabina ke abesonga ke fangasina matonyema ukanye kumuka ba Tanzania jamana kundigisiki kalata takukele de do flana ndero mi mana yenya kuna ebisinga ke jamana nyama yeti inafo sa 2015 mami misonga ke dangoro baye ko beseka John Magufuli segendoni uyetundu lisuye anambe kabotunga fe kasabuke apmefura ke yoro la Kenya ani Belgique abe sanzababo mugu bi delikati ala Tanzania jamana kono ka sibokoro jogi onga halibi akeme ga jira kafo ale kundo to de kundo John Magufuli ka fanga fe ne oye kafa nga hadabane ya hakela pasaba une kuna fone dila ukeme ka jira kafo kalata inkwabi ke kalata jele kalata jolenye ko bi bala olula kasabuke kuma be mo be katakatununu yendure fama ufe John Magufuli kala kana tigila mo wakalata umino vene kanga kene October kalo kunjera meriski kalata mamino nye cheboye ola chama vene be ka mine katani uye bambe ka kedo ka gafela ka fiyenyini ula jakuya. Japon ministre nyama Shinzo Abe dogo kungele ngono aye chien fla de ke la Britannique la fa bala Tokyo wa chien fla imbebe ka ke sege lidila Shinzo Abe ministre nyama akakene yako ke mebela jele joro na ngoye bi Japon jamana kono Abe dele ka fanga bla ere kateme sa 2007 septembre kalola ka sabuke kene ya ndanya ye awolola bana mimbela nugu bana de do ajarala ka fo bana imbe ministre nyama la kabini asandani wolobla afunengeni ayere ayira ka la seli dola sa 2007 akele ka wala seme yana ka segi kana ministre nyama yala sa 2012 ka fo ale kumise gata nyege na chien bisabat le kono kabina segina kana fanga na sa 2012 fura do de kume ka di amo do ka fo la kene atikila ma ofe mingu me dimi takabo aka amasurna mado ye ajira ka fo anake nyanguma fura jona ke banala ba ko juye kalo damena una kabideli ka joli fo no Shinzo Abe Japon jamana nyama yala maukanga dafa ka beni sa 2021 de ye do ya yira ka fo akada ye akato jamana nyama yala ni oye ministri nyama yae ka sabu ke ministri nyama de jamana nyama ye olufe nyongumbe ba meme ke farkolo nyana jana saraka no ye Jeux Olympiques ye abafe o kadamine anyana ko kunje anyana akase ko chwatiki yata bibi ngoni na kuna foni dila ko ne mbeka no kunde tama mabe
ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla a ka kɛnɛya bɛ se k'a ka baara tɔ kɛ n'u balala k'a ye don min na ko hala fari fan bɛɛ dɔɔni kunnafonidilaw bɛ sin ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛgɛn ye o de y'a to a yɛrɛ a fɛnɛ bɛ ka muɲugumaɲakaw kɛ kuma caman min bɛ se k'a to ani kunnafonidilaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn na jamanadenw hakili ka sigi nka kɔni y'a yira k'a fɔ ka bɛn ni juma uti kalo tile 28 ye a ta n'a bila bi dɔn n'a bɛ bɔ fanga la n'a tɛ bɔ fanga la a b'o da jamanadenw tulo kan. Amerika wa jamana ɲɛmaa Donald Trump ka bɛn ni alamusa sufɛlaw ye a dagayɔrɔ la Maison Blanche a ka fanga ɲinindɔ parti républicain u y'a yira k'a fɔ u bi danaya d'a kan a ka mandat 2nan ɲini novembre kalo jamanakuntigisigi kalata nata Ameriki. Donald Trump yɛrɛ kɛlen ka kuma ta sa a y'i kɛ a ɲɔgɔndankɛɲɔ de kan Barack Obama ka fanga ɲinindɔ cɛbɔ Joe Biden a ko ale ti Joe Biden filɛ maa wɛrɛ ye koyi diɲɛ mara cogow ka ca a ka ca la nazarala jamana fanba dumɛn bɛ min kan u ko ma ko capitalisme o ye bɛɛ lajɛlen ka fɛrɛ i ka se k'i ka feerew kɛ cogo minnu ka di ye n yɛrɛ ba kuni kelen ka sɔrɔ i b'i jija o la karatatata o de y'a to i b'a ye jamanaw kɔnɔ maa kelen bɛ se ka kɛ waritigiba ye ka sabu kɛ cakɛdabaw bɛ sɔrɔ a kelen jɔ a la mara wɛrɛ fɛnɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ko socialisme o ka ca ɲɛmisɛnkunda kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna sini jamana o dumɛn bɛ o kan irisila ka fanga jujɔ kun do ka sabu kɛ a n'u bɛ taa communisme na n'o ye foroba baara ka don bala maa kelen sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye an ka jɛ ka baara kɛ jango jamana bɛ se ka yiriwa Donald Trump de ko Joe Biden gɛn bɛ o tigilamɔw de nɔna bila ye Ameriki kalata kɔnɔ a bɛ n'a fɔ maa mugu kɛlen maa foroko kɔnɔ a dajuru bɛ kan gazalo maa wɛrɛ de fɛ Donald Trump ye Joe Biden tɔgɔ fɔ siɲɛ 41 lɛrɛ kelen kɔnɔ a ko Joe Biden k'a dɔn k'a fɔ a tɛna na maa si ka baara dabila Ameriki jamana kɔnɔ yan ko baara tiɲɛna tatɔ tɛ k'i sigi Ameriki jamana kunna k'o ye Ameriki jamana ka bonya tiɲɛ dɔ ye a ko cakɛlaw minnu ka baara tiɲɛn'u bolo ko Joe Biden k'a dɔn k'a fɔ u mago tɛ a ka makaritɔ k'a la bi baara sɔrɔli de ko b'u ye a ko ale b'a dɔn fana k'a fɔ sini jamana o sago de ye Joe Biden k'ale ti ka kɛ jamana ɲɛmaa ye k'a b'o dɔn ko bawo ko Joe Biden ka jamana ɲɛmaaya bɛ ka ɲini hakilinaw minnu kɔnɔ n'u fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe an ko a ma ko projet de société ko a bɛɛ lajɛlen dilanna sini jamana de kɔnɔ ko nka ko ale Donald Trump ta dilanla Ameriki jamana de kɔnɔ ya Ameriki ka den mago bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu na u ko fɛn min ma ko rêve américain n'o ye kobakɛ ye Ameriki jamana de dɔn bɛ ni o kobakɛ min ye k'o damanda de fara bɛ ɲɔgɔn kan ale ka baara bolo dalen kɔnɔ n'o ye projet de société walikili programme. Ayiwa an balimaw ni ne bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira an na.